Allô? Allô, comment? Oui, comment est-ce? Ça va, c'est. Ma sœur, elle m'a ramené ça, oui, c'est bien. Ah, moi, oui, c'est bien. Oh là là. Ça va? Ta chérie. Elle va t'avoir mon bien ça. Il fait bien ma arranger bien. Bon, voilà ça. C'est balade. Bon. Comme tu as dit là, tu vas me dire, tu vas dire, oh, mais c'est aucun name of fear. When it's like a tweet, it's not money. Oh, my Baba, I'm not a particular dealer. I'm tired of the army being Madland and Najava. You can put a hand in your mouth. I will get a minute. I'm again, eh? You must put them go for the villa. Okay, my son, so. About any day, completely, and to a bonus. Voilà. Bon, à ma Kitty. Merci. Allez. Lala, Maya is Mugodu. She couldn't put her or Romangala Masa. Oui, Lala, Konewa, Ekamanema. Lala, elle ne doit, elle ne voulait dire. Ewa, itu ira hininga, anagaliga jina una lelu diki. Lala, na floka de la net. Nama laje kai funumin duwani ke. Kalo salin pour facture ira borakai. 45 000 francs. Télé tu feras, microscope tu feras, frigo branché le dos, ventilo par la chou avec clé, climatiseur par là, yellow menelendo, wallahi ni ce qui est déjà là, et puis branché qui cache l'eau là-bas. Allah j'ai qu'à prendre fera. Le boran fera tout à liberté un peu. Nini manya la dore bien na bladi, mita la bin best le yoro mina ka sur propriété. Mo ko tene contrôler de bo fie. Lala, Lala. Naya. Ne te taro shi ni do afon club bila. Lala, sama di kana sa mo mako de bila. Mo ni mi do afon club bila. Lala. Nga chemise karo karo ma blema yi. Mbala ko de ni nyata la. Ni shu go le mbayina e ma go ni me sura. Kaka do sini so ma kaka para oro la. Yi mo na so kata de o ba so ri ma wuli sa Naya. Nsumbi kulushi boy utini. Lala. Lala. Ala George ni yere ga bo kana sani mi do ka nyefo.
Lala, ma chérie, toi aussi, hein? Il faut ça. Lala, c'est difficile. Il a bloqué Karokaroma, il a dit que tu as dit d'aller vers nous. Si nous sommes en ganga sous le cadeau de Tabararo. Georges. Lala, ngati demanga ni wa. Ni bi daga boss kala ni. Ni na sala kala. Ni bi bora ina ibe no bi. Ko ene ni tin ta ga ba no le bai. Lala le donner so ko ba mu tia e. Ne mo e fene ko we ro fene no fene mu tia e sa. O fene na ke ngume. Ni ne yere e de. Ibi dai no de ka shi sin so mama ni ni ofi. Ni kangami. Salamu alaikum. Ibe shi no sin so mama ni ni ofi. Ni kote anaketi kabako Allahu akbar ti chokoro ba de kuru ko flata ali che kurule shi min deni bolon den fla be ma min soro de Georges, diga si da sono. Niya ti da sono. Ate fote salala abi fote ko Georges wuli anga tanda. Tanda, obinne ce. Idan yoni ne a. Ko di fare tana wulare. Ini ce se bela ba ma da kuma bi ima. Lala, ça fait plus de 3 mois que grand tête na ani monte. C'est pas ça. O fana mandi furula de Lala. Ani ma la je bi sa ko ka ke ko yi. Ibo kuma da bida hono ko fane ya. Ni siguro lo je ke bi. Lala. Kashiwa. Lala, bote nete. Ayo ma toro ba to. Ni fane Lala se ko tala sa. Jara bi de benga. Lala nyem ni gila ya famba. Kinemi. Jamne. Siekelepe. Yamea. Oh, bemo. Ali chef la côté. Oh, bemo. Oh, bemo. Oh, si ça. Ni yenga bijigo kuma mpina ni bungalo ki yerla ni nakoke. Iba lese bo war kunya nago. Sini mo go benga bijula. Ma wa mu ngale fo. Ne wa mu kamso dia. Inya chide ni doa. Wa biworo. Oh, biworo. Yamea. Oh, wa biworo. Sinembe mesheki ke ko dimo. Sinembe. Anata sala. Bon. Iti hakli singera. Basi ya famasi. Kanata. Basi. Me kuma kene fina me ta sokono. Ibe segere. Me ta kamalente te mare. Ibi wunuma ni kan sore. Yamea. Ki wunuma. Allah se muruba dimbe na. Hey, ite kuma chama na blega nike. Kala ba chama ni re. Ne asa mi aka ba bana. Baki. Allah. Si sama. Lala, me não. No, já me mulher por aí. Na todo, Lala. Na todo. Lala. Passa com o Mateu bebe ni negative. Não fui ela por. Boa dati. Rana sega maula. Ebe de liga mago ira glan ko liwa. Ida. Lala. Oh, nganda sagi. Dia problema quando não sou de estar com a que isso e por bem ni na iti dai dama Lala problème na tami o mo alni mi tam bo ci fene ngo finyana pourquoi pas ne mi tam mo wonya na bo wala j'ai pas ce droit i jonne ka do mi sa i ka do fe ah bon
ne ye sɔrɔ ko e ka muso yɛrɛ kɛ tile basuba i bɛ sen kan dugu kɔnɔ hali polisi ci min bɛ ne la bolo ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la dugu in kɔnɔ o ci ɲɔgɔn bɛ min bolo tile ban yala la ten i tɛna fɔ n kɔ yan o e de kɛlen don ka jɛnɛ i tɛna fɔ n kɔ yan. Moto dun? E dun bɛ girin ka ne kunbɛn n'o ye. Moto taara min? N ka polisiw bɛ vieti minɛ de la bi. O ye ne ka moto minɛ o parce que ne ma bɔ ni n ka vieti ye. Ne hakili bɔra. Polisiw y'u ka minɛ fɛn minɛ. I na yɛlɛ kɛ. E b'i sen kan polisiw b'u sen kan. Bɛɛ kɛ dɔ ye dɛ. Polisiw yɛrɛ u t'u ka baara bɛɛ kɛla o. Muso furulen e b'i sen kan su fara tile kan. U kan ka n dɔw de dalakuru.